bi kunnafoni bakurubaw la Mali nɛgɛsira baarakɛlaw a bɛ wagati bɔ sisan olu kɔni fununen don suma na a bɛ fɔ min ma ko grève de la faim teleɲɛta halisa wulikajɔ ka ɲɛsin ni ma kofɔliw ma bi sɔgɔmada in na an taara ɲininkali kɛ u la dɔnni ɲini sira kan Mali lakɔlidenw dɔ bɛ yen n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Aga Al Mahmoud ni ye lakɔliden min ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don lamɛrikɛnw ka jamana kan san 2018 ale kɔni wulila k'i jɔ ni saraba ye n'o ye ŋanaya ye lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadalihula kalo tile 6 ye hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la Mali nɛgɛsira baarakɛlaw a bɛ wagati bɔ sisan u kɔni tɛ ka sara sɔrɔ degunba de bɛ ninnu kan ni u yɛrɛ bɛ o degun na nka ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ u kan k'u to o degun yɛrɛ kɔnɔna na degun ninnu kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jɔgin u la wa maa dɔw yɛrɛ bɛ minnu kɔni fatura maa kofɔlen ninnu cɛ la a bɛ wagati bɔ sisan ninnu kɔni nɛgɛsira baarakɛlaw kɔni bannen don dumuni na min ni a baaraw yɛrɛ daminɛna kabiri décembre kalo yɛrɛ tile 15 wagati ka na bila sisan na tile 26 bɔɲɔgɔnko ninnu kɔni dalen don nɛgɛsira ka gɛlɛya ni degun ni tɔɔrɔya sugu bɛɛ lajɛlen na anw ka jamana kɔnɔna na jamana min ni u ko adamadenya hakɛ sabatilen don o de y'a to bi sɔgɔmada in na anw wulilen bɛ ko kurankɔ ka taa ninnu ma kofɔlenw ɲininka u bɛ degun mun na saya yɛrɛ min bɛ ka bɔ u ta fana an bɛ don min ko bi Maimuna Kulibali a n'a ka jata la Munir Jire u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali terrain baarakɛlaw ka baarabila o bɛ se tile 26 bɔɲɔgɔnko ma bi halisa min ye yɛlɛmabolo ye o ma don ko la u ka laɲini bɛ kalo 9 sara de nɔfɛ an donna kalo 10 na u y'a yira k'a fɔ ko halisa ko yɛlɛmabolo ma don u ka tagabolo la maa min ni ale bɛ yen nɔ ale yɛrɛ de bɛ u ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya la ale ye ɲɛfɔliw kɛ an ye an ka jɛ ko o lamɛn. Grève kabina don fɔlɔ n'an y'a daminɛ le 18 fo bi a b'o cogo kelen de la parce que an ye grève daminɛ min kama o ye an ka kalo 9 min bɛ a sera kalo 10 ma an bɛ yɔrɔ min ko bi donc an bɛ o wariko min na an bɛ o de dara hali bi k'a dɔn k'a fɔ ko u tun ye kalo 2 de promet an ye depuis le 18 hakilila jigin de don depuis le 18 premier ministre tun ye lettre kɛ k'a ci ministre des finances na ko ka kalo 2 au moins kalo 2 ko k'o di cheminots ma mais fo bi ne ba a ma a dɔrɔmɛ a ma taa an ka compte kɔnɔ a ma d'an ma guichet fana na donc an sigilen don k'an ka kalo 9 wari de ma kɔnɔ jamana ma gouvernement mɔgɔ ma na an lajɛ mais an kelen ka préavis déposé don min na an ka ministre y'an wele n ye min fɔ u taara ka taa kalo 2 de proposer an ye ko mais ko kalo 2 k'u b'a bila ka taa banque la an k'u ma n ko c'est bien aw k'a bila ka taa banque la mais aw k'a dɔn k'a fɔ n'aw ye kalo 2 n'a y'a bila ka taa banque la o kɔrɔ de ye k'a fɔ k'aw ma wari d'a ma aw ye banque de ka juru sara sabula cheminot fɛn o fɛn bɛ yan a 98% a bɛɛ lajɛlen bɛ ye juru dɔ ta banque la donc banque bɛ a ka o juru de sara bɛɛ k'a dɔn fana k'a fɔ ko an maa 490 ani maa 6 o de bɛ baara la chemin de fer la donc a 98% a bɛɛ lajɛlen domicilié don banque la banque ka juru b'a bɛɛ la aw nana sɔrɔ an bɔra ka taa an ka banabaatɔw de lajɛ yan kɛnɛ kan yan nɔ grève in senfɛ an ka maa 4 de binna yan nɔ parce que an y'a daminɛ don min na tile 4nan maa 4 de binna maa dɔ min ta juguyara kosɛbɛ u nan'o ta u taara n'o ye urgence la tɔ 2 docteur minnu bɛ kan an lakɔlɔsi yan n'o ye docteur Alayi Ture o nana kofɔ ni o de nana ani le docteur Sise an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu de nana olu de bɛ ka anw su yan olu de ye o maa 3 tɔ bɛɛ furakɛ yan nɔ maa 2 b'a la u y'a fɔ olu ɲɛna vraiment aw k'aw sen bɔ grève ko la aw b'aw ka mɔgɔ accompagner dɛ mais a y'aw sen bɔ kɔngɔmuɲu na parce que a tɛ ku aw farikolo la an bɔra ka taa mɔgɔ min lajɛ bi ɲugu de bɛ ɲaga wuli kɔngɔmuɲu n'a kɛra ka se k'i to âge dɔ la banamisɛnnin fɛn o fɛn b'i la a b'a bɛɛ lawuli sɔgɔmada in na aw nana ka n'a sɔrɔ an taara ka taa o de lajɛ donc voilà donc a ko ma nɔgɔn quoi gɛlɛya b'a la yɛrɛ de gɛlɛya yɛrɛ de b'a la n ɲɛ bɛ maa caman na yan nɔ farigamisɛnnin wulilen don a bɛɛ la quoi welekan min bɛ yen k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ an fana ye maliden dɔ de ye an tɛ wuli an yɛrɛ ma ka n'an sigi yan nɔ tantɔ n'i y'a ye an nana an sigi yan an ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ an man ta sɔrɔ a kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ an fana ye maliden de ye denbaya de b'anw kɔ an kan ka denbaya an kan k'a balo anw bɛ yɔrɔ min na bi anw denw tɛ ka taa ekɔli la tobili ka kɛra anw ka so u bɛ k'anw ka mɔgɔw gɛn maa caman sigilen bɛ yan bi u y'u gɛn ka b'u ka so u ka minɛnw bɛ an ka magasinw de kɔnɔ yan u k'a dɔn k'a fɔ o tɛ maliyɛn danbe ye o tɛ anw ka danbe la
an ni min ka kan o ko de d'a ma Mali ko Mali ye an ka faamaw ko Mali ye droit jamana de ye an ka droit ye fɛn fɔlɔ jumɛn an bɛ baara min na u kan k'an sara u kan ka sara wari u k'a d'an ma an ma dɔ wɛrɛ ɲini u fɛ an k'u ma an ka sara wari nos salaires an b'o dɔrɔn de nɔfɛ donc an bɛ wele-welekan min fɔ u ye u k'a dɔn k'a fɔ k'an ye maliden ye u k'a dɔn k'a fɔ denbaya de b'an kɔ an bɛ se ka foli bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma parce que olu faamaw ma n'anw lajɛ mais maliyɛnw nana anw lajɛ politique mɔgɔw nana an lajɛ yan politique mɔgɔw dɔw ye u sira anw bara yan parce que n'i ye 1 heure du matin kɛ mɔgɔw bara k'u hakili lasigi o bɛɛ ye ko dɔ ye donc an bɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fɔ maa o maa min sen sera ka se yan maa o maa min ye anw kibaruya mɛn ka na anw lajɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen i tɛ se ka bɛɛ lajɛlen tɛ tɔgɔma k'a fɔ ko karisa y'a kɛ karisa y'a kɛ i bɛna ɲinɛ dɔ kɔ. min ye u ka nin grève in ye u ye waleyaw k'a kɔnɔ waleya min ni a bɛ fɔ o ma ko grève de la faim k'u ban ka dumuni kɛ o kɛra kɔlɔlɔ caman ye ka ɲɛsin maa caman ma sabu maaw b'a la maa minnu ni maa caman banalen yera a la wa maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɔnɛna u ni na Mahamudu Kuyate ni ale yɛrɛ ye terrain baarakɛla ye wa dɔgɔtɔrɔ fɛnɛ don ale ye ɲɛfɔliw kɛ an ɲɛna a ye gɛlɛya min lase maaw ma. Grève in yana kana ni kun ye service duman ba service tun ka di structure médicale très important on avait un staff médical très compétent accompagné par le docteur Mega ne yɛrɛ y'a ka baarakɛla ye vraiment tous les dossiers médicaux de tous les agents a bɛɛ b'anw ka bolo kan donc an bɛ bɛɛ farikololabana dɔn fo ka taa se grève degré ma donc a sera degré dɔ ma sisan fanga bonyana ka se degré dɔ ma mɔgɔw y'a lajɛ farikolo dɛsɛ de nana u dalen bɛ yɔrɔ min na nin ye nin man ɲi adamaden yɛrɛ yeli ma a man ɲi farikolo ma a man ɲi ka dutan ma a man ɲi ka yeta ma a man ɲi farikolo yɛrɛ ka kɛnɛya ka taa sira fɛ a man ɲi o ma mɔgɔ 4 de binna an bolo yan kelen ta gɛlɛyara ne yɛrɛ dar'o kan ka taa n'o ye fo Gabriel Touré la service d'urgence mɔgɔ de nana ta ne y'o accompagner jusqu'à l'hôpital mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla tuguni o ye crise piqué crise in fanga bonyana ka taa se fo k'a daminɛ a la o bana bɛ wele ko AVC accident cardiovasculaire a dɔ fana ta kɛra o ma se k'a supporter fo sara donc vraiment 480 combien agents fo mɔgɔ 4 mɔgɔ 6 de sara la sisan o ye mɔgɔkɔrɔba kunda cɛ kunda ani muso kunda bon denmisɛnnin kunda denmisɛnnin minnu ye crise piqué n'olu ma se k'a supporter n'u kan ka évacuer ka se ka taa à l'extérieur au Maroc ou aux États-Unis ou bien un truc là olu ma se ka tagali sɔrɔ faute de moyens olu sara dɔw yɛrɛ an bɛ to kɛnɛ kan yan u b'an wele k'a fɔ k'a den bɛ so il est dans le coma a bɛ sa dɔw yɛrɛ u bɛ se à terme des femmes en période d'accouchement la u bɛ se à terme accouchement bɛ tɛmɛ stade dɔw kan intervention bɛna k'a kɔnɔ den tɛ se k'a supporter l'enfant va partir a kɛra kɔlɔlɔ de ye quoi madame je peux pas vous expliquer a sera kɔlɔlɔ min ma n tɛ se k'a ɲɛfɔ quoi a dabali a barika bonyana fo ka fatu ten dɔgɔtɔrɔ caman sɔrɔla minnu nan'u fanga fara ne yɛrɛ kan docteur Cissé o nana k'o fara n kan a yɛrɛ ka hakilina la a bɛ se k'an dɛmɛ n'a ka se a n'a ka connaissance ye docteur Alain Touré o fana farala an kan il y a même des psychologues qui sont venus nous accompagner ici donc vraiment a sera stade min ma ne kɔni bɛ min fɔ gouvernement ye dɔrɔn u k'a lajɛ grève de faim n'a déclenchera quoi a laban man di mɔgɔ tulo la mɔgɔ tɛ ala deli a la fewu bon anw ye dɔgɔtɔrɔlamɔgɔw ye an tɛna se ka mɔgɔw to u ka sa cogo modèle dɔw la on est obligé de les secourir malgré que u bɛ grève de la faim c'est pour que ne b'u kɛrɛfɛ ne yɛrɛ y'u ka agent ye ne b'u kɛrɛfɛ des traitements à continuer la de routine ne bɛ to k'o latɛmɛ o fan fɛ quoi basi foyi t'o la min bɔra la o de ye nin ye pour le moment. an bɛ wele de bila Mali jamana ɲɛmɔgɔ ma walasa u ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona walasa nin dutigi ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na k'u bɔ u ka nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'an ka Maliba kisi. an ka cɛkɔrɔba ni o ye Seydou Badian Kuyate ni a yɛrɛ fatura décembre kalo yɛrɛ kɔnɔna na san 2018 Seydou Badian Kuyate yani ala k'ale ka kalifa minɛ la a tun ye wele bila jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye El Hadji Ibrahim Bokar Keita ka taa se fanga senamatɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Soumaïla Cissé k'a ɲini nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa Mali yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogo min na bari Seydou Badian Kuyate ala ka hinɛ a la a ka ɲɛfɔcogo la Mali ka bon ka tɛmɛ ni maa fila bɛɛ lajɛlen kan n'o ye Ibrahim Bokar Keita ye ka taa se Soumaïla Cissé ma wele min ni a dara Seydou Badian Kuyate fɛ a wele a lamɛnna jamana ɲɛmɔgɔ fɛ wa a lamɛnna fanga senamatɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Soumaïla Cissé fɛ wa o ye ɲininkali min gulonnen kɔni bɛ ka to Jamila Traoré ale ye sɛgɛsɛgɛli min k'a ko la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Anga jamana ben ani basigi kunganko kibaru la halisa Seydou Badian Kuyate ni ale fatura janvier kalo kile saba samba fila anita ani konontoina ni ale yɛrɛ kɔni ye maa ye min ye an ka jamana jɔnjɔn sɛbɛba ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hymne national de la ale ye ni a ka fatuli kɔni cɛ a yirala k'a fɔ a ye wulikajɔ dɔw kɛ wasa fɛn min ye an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fo ka taa se fanga sinamatɔnw yɛrɛ fɛnɛ ka ɲɛmaya bɛ maa min bolo Soumaïla Cissé u bɛ se ka bɛn fɔla cogoya min na wasa an ka jamana ben ani abasigi u bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye jɛmu fanga ye u bɛ se ka don bala cogoya min na a yirala kɔni kunnafoniw fɛ minnu kɔni ka surun kosɛbɛ fure kɔni ka somaw la k'a fɔ a kɔni kun ye a laɲini ye ni tile 10 wali tile 15 ye ni a ka fatuli cɛ ka kuma ni maa kofɔlen ninnu kɔni fɛ nɛgɛjuru nasiraw fɛ wasa fɛn min ye u ka se ka jamana de kɔni bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'a yira k'a fɔ olu ye kɛlɛ min kɛ walasa an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya u ka se ka sɔrɔ cogoya min na u ka kɛ maa ye min bɛ o sinsin o waleyaw kɔni kɔnɔna la halisa an kɔni b'a ye k'a fɔ halisa fɛn min ye ni maa fila ye ni o ye jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fo ka taa se fanga sinamatɔnw yɛrɛ ka ɲɛma ma Soumaïla Cissé halisa an kɔni ɲɛ tɛ fɛnna min kɔni b'a to k'a fɔ u bɛ bolodi ɲɔgɔn ma kɛ jamanadenw bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ cogoya min na ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ bɛn ani a basigi sɔrɔli ye Seydou Badian Kuyate a y'a yira k'a fɔ jamana bɛn kɔrɔ na a bɛ sabati fɔlɔ politikimaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ faaba la yan nɔ a y'a yira k'a fɔ o de kɔni waleyaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari juguw la jugu minnu bɛ an ka jamana bɛn ani a basigi kɔni segin kɔ Seydou Badian Kuyate a yirala k'a fɔ ye ni a ka fatu a ka wulikajɔw kɔni kun bonyana kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn waati tɛmɛnenw kɔni na an ka jamana bɛ degun kɔnɔ a bɛ ɲini kana san caman bɔ a kun y'a yira k'a fɔ olu dusuma kasalen don k'a ye olu ye wulikajɔ minnu kɛ wasa anw ka yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ ni ka tila ka an ka jamana kelen ye ni degun kolen kɔni kɔnɔna la o ko o kun ye fɛn ye min kun bɛ ka a tɔɔrɔ kosɛbɛ ale kɔni ye a ka kɛta kɛ yani ka se a ka fatuli ma nka jamanadenw kɔni sigilen don an bɛ don min na i komi bi ka fɛn min ye jamana ɲɛma Ibrahima Boubacar Keita fo ka taa se Soumaïla Cissé ma u ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ wasa fɛn min ye an ka jamana a bɛ dingɛ min kɔnɔ kabini san 5 walima san 6 mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ kabini san 10 a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye ɲɛta bɛn ani basigi sigikafɔ o bɛ se ka kɛ damu ye cogoya min na an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ halisa Seydou Badian Kuyate ani an ka silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ala ka lahara sɔn sumayaw ye an ka jamana kɔnɔna na ministriw ka laadala sigi min bɛ kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko conseil des ministres o sigi senfɛ araba tɛmɛnen ta u kɔni da nana don a kisa la ka ɲɛfɔli kɛ o la min ye anw ka jamana ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ nin wagati laban ninnu na anw kɔni jɔyɔrɔ bɛ kan k'olu fa kɔɔri sɛnɛko la nka ni dun ye kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ kɔɔrikolon ka taa se u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman ma degunba de b'a la a sanni yɛrɛ ni a feere hukumu kɔnɔna na anw ka jamana kɔnɔna na o de y'a to jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye hakilina dɔ ta k'a fɔ sale minnu kɔni bɛ da kɔɔrikolo yɛrɛ sanni kan o sale ninnu olu ka burun ka bɔ a ka cogo bɛɛ lajɛlen na walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Ali Kulubali ale ɲinini min kɛ an ka jɛ ko seerew lajɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kunkanko kibaruyaw la Mali ministriw bɛ lasigi min kɛ araba n'a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ o lasigi tɛmɛlen yirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali ministriw ye ni o ye o lasigi yɛrɛ kɛ mercredi ni o bɛɛ la araba ma janvier kalo tile 9 san 2019 o ye sariya dɔ ta a kɔnɔ o sariya ye min ye maa minnu bɛ yen n'u ye izini baarakɛlaw ye ni u ye izini tigiw fana ye ni u bɛ taa kɔɔrikolo kɔni san ka na n'a ye Mali kɔnɔ ani minnu fana bi kɔɔrikolo san maa wuru bolo yaasa u na taa n'u ye u ka fɛn ye iziniw na ka taa a bayɛlɛma k'a kɛ tulu ye walima k'a kɛ dumunifɛn dɔw ye walima k'a kɛ fana dumunifɛn ye min bi di fɛn ye an ka baganw ma ko o ye sariya dɔ ta yaasa fɛn ye o tali ka bɔ kɛnɛma ka na n'a ye kasabe min dalen don a pere min dalen don a kun yaasa u na se ka dɔ bɔ a pere sɔngɔ na cogoya min na ko k'a kɔni sɔngɔ kɛ fu ye o y'a jira fana k'a fɔ hali sisan maa minnu fana bɛ yen ni u bɛ taa yaala ka a san maaw bolo ko u na bere da o fana sɔngɔ kunna yaasa fɛn ye a baaraw na se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na o ka ɲɛfɔli la ko nin baara ninnu bɛɛ ti dɔwɛrɛ ye yaasa maa minnu bɛ yen ni u bɛ tuluw dilan ani izinitigiw don u bɛ bagan dumuniw dilan n'u ye torotow fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma yaasa u ka baara na se ka ja u bolo cogoya min na ani gɛlɛya min b'u kan yaasa o gɛlɛyaw na se ka wuli ka bɔ u kan cogoya min na u ka kumaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko nka fɛn ye nin sariya in nin yɛrɛ wolola min na sariya in yɛrɛ bɔla min kɔnɔ fɛn min bangela ni sariya in ye o de ti sariya wɛrɛ ye sariya min kun talen don u fɛ kabini san 2017
wolonfila ni u b'a wele ko la loi numéro 2017-022 du 12 juin 2017 o y'a jira k'a fɔ ko o sariya de nana ni nin ye. O sariya b'a jira cogo di k'a fɔ ko fɛn min ye nin maakofɔlɔ ninnu ye ni u b'u a wele ko exonération fiscale et douanière ko o ti dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ nin baara ninnu kɛ yaasa douane baaraw ani taxi minnu bɛ da u kun ka se ka nin sariya ta ka u ka o taxi ninnu u bɛ ka sabi min sara ka se ka o kɔni nɔgɔya u bolo cogoya min na u ka se ka u ka baara kɛ fɛn min ye nɔgɔyaba kɔni kɔnɔ. Nka o y'a jira ko nin ti dɔwɛrɛ ye ko sariya min talen filɛ nin ye ka se ka kasabi kɔni jigi ani walima ka a jigi ka bɔ yen pewu na kɛ ko dɔ ye gɛlɛya min kun bɛ fɛn min ye izinitigiw kan o ti dɔwɛrɛ ye o bɛ min wele ko fraude ni maa dɔw bɛ yen u bɛ ka tulu kɔni dilan nka tulu in tɛ tulu ɲuman ye walima u bɛ taa bɔ ni tulu modèle dɔw ye walima u bɛ na dumuni dɔw ye ka di maaw ma k'a fɔ ko izini ka fɛn dilanlenw don walima fɛn min ye baganw ta nasira fana fɛ u bɛ dumuni minnu dilan ni o bɛɛ kun kɛn bɛ ko nɔgɔlen ye Mali kɔnɔ ni o ka ɲɛmaaba n'u ye Fantamadi Koyita ye ni ale kun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko a na o ko bɛɛ lajɛlen kɔni fa ka bɔ yen cogoya min na ko nin na kɛ sababu ye ka se ka dan sigi u kan u bɛ min fana wele ko concurrence n'u ye danni ye u mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye izinitigiw ko nin na kɛ sababu fana ye ka se ka dɔ ji kɔni bɔn o tasuma fana kan barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye nin izini ninnu ye ani a jɛkulu n'u ye fɛn nafabu ye ko nin kɔni a kɔni sigin bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko barisa n'i y'a jateminɛ u bɛ taa ka taa se Kati fo ka taa se Bamako Sanakɔrɔba Buguni Sikaso Kucala Segu Mopti ani Fana ko nka n'i y'a jateminɛ ninnu kɛn bɛ ka maa minnu ta bi baara la ka se ka dɔ bɔ Mali kɔni baarabaliya la ka denmisɛnninw baara di maa ma k'u bɛ t'u jɔ fo maa ba ta bɔ ɲɔgɔn ko ma u bɛ maa minnu wele ko les permanents minnu bɛ yen ni o kɔni bɛ yen kudayi ni o saralen don wa mɔgɔw bɛ se k'a fɔ UNPS yɛrɛ b'u olu fana ye ani dɔw bɛ yen u bɛna baara kɛ waati dɔ mana se u bɛ taa ka sɔrɔ ka segin ka na ni u b'u wele ko les saisonniers ko olu fana caman bɛ u bolo ani muso 200 bɔ ɲɔgɔn ko u b'u bolo yaasa u na se ka se u ka kow kɔrɔ cogoya min. dɔnni ɲini sira fɛ Mali lakɔliden dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni a yɛrɛ bɛ lamɛrikɛnw ka jamana kan nka nin wagati in na a bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko Mohamed Aga Al Mahmoud nin ye lakɔliden min yɛrɛ sigilen don lamɛrikɛnw ka jamana kan ni san 2018 yɛrɛ ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ lakɔliden caman kɔni cɛla lakɔliden 55 bɔɲɔgɔnko nin kamalen kofɔlen de kɔni wulila k'i jɔ ni saraba ye a yirala k'a fɔ ale kɔni kɛra ŋana ye lamɛrikɛnw yɛrɛ ka ni lakɔliso kofɔlen na a kuma kɔni cayara lamɛrikɛnw ka jamana kan bari ni anw ka lakɔli yɛrɛ ta k'a lajɛ nin wagati laban na gɛlɛyaba ni degunba b'a la ka taa ye ko Mali yɛrɛ lakɔliden dɔ u ka bɛɛ lajɛlen da lamɛrikɛnw ka jamana kan hali ni y'a sɔrɔ a kɔni kɛlen don balanakoba ye lamɛrikɛnw yɛrɛ bolo ɲinini minnu kɛra nin kamalen kofɔlen ka kow kan an k'a jɛ ko seereyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mohamed Aga Al Mahmoud nin ye lakɔliden min yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don lamɛrikɛnw ka jamana ma a yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ san 2018 ale de kɛra lakɔliden min ni a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye lamɛrikɛnw yɛrɛ ka dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Oyo ni ale yɛrɛ bɛ Cleveland jamana yɛrɛ fɛ n'i ye lamɛrikɛnw ka jamana jateminɛ k'a lajɛ ni lakɔliso kofɔlen n'a bɛ fɔ a ma ko université nin ye lakɔlisoba ye kalan yɛrɛ ni dɔnni ɲiniyɔrɔba don ni lakɔliso kofɔlen na lakɔliden min kɔni bɛ kalan k'a kɔnɔ a bɛ taa se ekɔliden 50 bɔɲɔgɔnko de ma maliden denmisɛn dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Aga Al Mahmoud nin ye tamasɛki denmisɛnnin min ni a yɛrɛ bɛ bɔ Menaka yɛrɛ mara la a si yɛrɛ bɛ taa san 27 bɔɲɔgɔnko la a tun tan bɛ kalan na lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan a yirala k'a fɔ san 2018 lakɔliden wane minnu kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni wulila k'i jɔ ni saraba ye ale de ɲɔgɔnma kɛ lakɔlidenw yɛrɛ cɛ la ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Aga Al Mahmoud ni jɔnjɔn ni nin lajɛlifɛn ninnu kɔni dilen a ma a yɛrɛ sɔrɔla ka munumunu salo kɛ ka na bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o yɛrɛ ye a fa jamana ye kunnafonidilaw kɔni gɛrɛlen nin kamalen kofɔlen na n'a yɛrɛ si bɛ san 27 bɔɲɔgɔnko la ka sɔrɔ ka ɲininkali kɔni ta k'o tɛnko a la a ko n'i y'a ye ale kɔni sera ka nin jɔnjɔn in sɔrɔ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ timinanja min ni dusukolo min yɛrɛ b'ale la walasa Mali yɛrɛ jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na o de dusukolo kɔni ale bila ale ka se ka kalan kɛ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan ka lamɛrikɛndenw yɛrɛ da maa wɛrɛ minnu fana talen don kalan na yen nɔ ka bɛɛ lajɛlen da ka wuli k'i jɔ ni nin saraba ye nin kamalen kofɔlen min filɛ nin n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Aga Al Mahmoud a kɔni ma dan o ma bari a nalen anw ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛ a ka dugumakalan yɛrɛ kɛ yɔrɔ min na n'o ye ekɔli Idrissa So ye min bɛ Sevare a yɛrɛ taara lajɛlifɛnw yɛrɛ ta k'a di o lakɔliso kofɔlen ma ka tila ka dɛmɛ ta k'a di camancɛ kalanso dɔw ma an yɛrɛ fɛ Bamako yan nɔ n'an k'o ma ko lycéw n'i ye o musaka yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a bɛ taa se dollar wari yɛrɛ 2000 bɔɲɔgɔnko ma nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan CFA la a bɛ taa se $1,000,000 bɔɲɔgɔnko de ma a ye minnu kɔni ta ka se ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye nin lakɔliden kɔfɛlen yɛrɛ ta
k'a lajɛ kalan min yɛrɛ be yen nɔ n'o yɛrɛ bɛ taa subahana mansin yɛrɛ ɲɛdɔnni n'a bɛ fɔ o ma ko ingénierie informatique a ye o kalan de bila sen kan wa a yɛrɛ ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ yɛrɛ n'a ka hakilinataw la o de ye don n'a nataw la a yɛrɛ bɛ se ka na nafa yɛrɛ ɲa anw ka jamana ye cogo min na. Mali ka lasigiden min bɛ lamɛrike jamana kan n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mahamadu Nimaka ale kɔni ɲininkali ale y'a yira k'a fɔ nin lakɔliden kofɔlen maa kɔni kan ka kabakoya bari n'i ye nin lakɔliden yɛrɛ ta k'a lajɛ baara fila bɛ yen a b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ min ni lakɔlidenya yɛrɛ tɛ kelen a bɛ fɔ min ma ko assistant o de ye ka lakɔli karamɔgɔ dɔ jukɔrɔma tinti walasa a yɛrɛ bɛ se ka kɛ dɔnni yɛrɛ sɔrɔba ye cogo min na a b'o o baara kɛ o kɔfɛ a bɛ baara fɛnɛ kɛ boulangerie yɛrɛ dɔ la lamɛrikɛnw yɛrɛ fɛnɛ ka jamana kan nka o bɛɛ n'a ta a wulilen filɛ k'i jɔ ni saraba ye o b'a yira k'a fɔ nin ye lakɔliden min ni a cɛsirilen don Mali yɛrɛ ka lasigiden min bɛ lamɛrikɛnw ka jamana kan ale ka ɲɛfɔli togo ye nin ye n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu Nimaka. Nin kamalen kofɔlen min filɛ nin ye ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Aga Al Mahmoud ale kɔni bɛna wulikajɔ kɛ nin wagati laban na walasa ka se ka taa lamɛrikɛnw ka jamana kan bari sigikɛn bɛ k'a kɔnɔ walasa a ka se ka taa baara dɔ yɛrɛ labɛn lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan nka ni lakɔliden kofɔlen yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la don n'a nataw la a yɛrɛ bɛna segin ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na walasa a jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka na o fɔ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ a den ɲuman fɛ Musa Di Sege Jarata b'o o misali bɔ anw ka jamana kɔnɔna na. Lakanabaliya min bɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan Faransi finitigilakaw n'a bɛ fɔ o ma ko Barkan ni u nan bɛ i cogo anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se Mali yɛrɛ finitigilakaw ma u kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ Boni yɛrɛ masurunyayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungo kolon min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Serma ye kungo kolon min ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw kɔni bɛ ka t'i i dogo ni kungo kofɔlen kɔnɔ Faransi yɛrɛ finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso n'a bɛ fɔ o ma ko état major olu ye dantigɛli kɛ k'a fɔ olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw u bɛ maa minnu yɛrɛ wele ko terroriste dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ko djihadiste o maa mun kan bɔɲɔgɔnko u kɔni sera ka olu de fa ka dɔw yɛrɛ fɛnɛ minɛ nin wulikajɔ min kelen filɛ Faransi finitigilakaw fɛ ɲinini minnu kɛra a kisaw ka an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Tile caman wulikajɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Faransi yɛrɛ finitigilakaw ka taa se Mali yɛrɛ finitigilakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ anw ka jamana cɛmancɛ bolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Douanzan yɛrɛ mara la dugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Boni masurunyayɔrɔ la kungo kolon dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Serma Faransi finitigilakaw ka ɲɛfɔcogo la olu kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa k'i tɛgɛ da bamaci yɛrɛ kɛwale jɛkulu dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ maa minnu wele ko jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw ni u yɛrɛ bɛ a wele Faransikan na ko terroriste o maa mugan bɔɲɔgɔnko nin waleya min bilalen filɛ sen kan Faransi yɛrɛ finitigilakaw fɛ a baaraw daminɛna janvier kalo yɛrɛ tile 4 ka taa baaraw kuncɛ janvier kalo yɛrɛ tile 9 nka n'i ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ Faransikaw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la u ko ni Mali yɛrɛ finitigilakaw jɛra ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ Faransi finitigilakaw ka ɲɛfɔcogo la a kɛra sababu ye u kɔni ka se k'u tɛgɛ da jatigɛwale yɛrɛ kɛba ŋana caman kan anw ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jatigɛwale kɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko Katiba minnu kɔni tun bɛ Serma yɛrɛ kungokolon yɛrɛ masurunyayɔrɔw la nin wulikajɔ min kɛlen filɛ nin Faransi yɛrɛ finitigilakaw fɛ u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko commando de montagne ka taa se commando parachutistes ma ninnu bɛɛ lajɛlen de ye nin wulikajɔ ninnu bila sen kan walasa tɛgɛ kɔni bɛ se ka da nin jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw kan cogo min na ni yɛrɛ Faransi finitigilakaw ta k'u lajɛ ka bɔ juma yɛrɛ su la ka taa sibiri yɛrɛ la nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bilara sen kan u yɛrɛ fɛ wa u yɛrɛ y'a kɛ ni pankulu min bɛ yen nɔ n'an b'o fɔle ko hélicoptère u kɔni ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila sen kan o pankulu kofɔlen ninnu de la kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔ mun kelen filɛ nin ye Faransi finitigilakaw fɛ jɛkulu min filɛ nin ye ni jatigɛwale yɛrɛ jɛkulu don n'an ko a ma ko Katiba a yɛrɛ ɲɛmɔgɔba dɔw kɔni tun bɛ yen tɛgɛ kɔni dara olu kan u yɛrɛ n'u ka masurunyama dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ u yɛrɛ ni tanga n'a bɛ fɔ o ma ko garde rapproché olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kɛra a dɔw la wa dɔw yɛrɛ bɔnɛna u ni na baara in senfɛ wa n'i ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ halisa an bɛ se k'a fɔ baara in bɛ sen na bari kungokolon min filɛ nin ye n'an ko ma ko Serma u kɔni bɛ ka kungokolon in bɛɛ lajɛlen mɔmɔ nin wagati in na walasa tɛgɛ kɔni bɛ se ka da kojugukɛla tɔ minnu yɛrɛ bɛ kungokolon yɛrɛ kɔnɔna na ka taa se jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ don min ko min bɛ Faransi finitigilakaw ka dantigɛli la u y'a yira k'a fɔ maramafɛn kɔni caman bɛ yen nɔ tɛgɛ kɔni dara olu kan ka taa se mɔbiliw ma ani maramafɛn jugu caman bɛ yen nɔ mugu fodonta minnu yɛrɛ labɛncogo n'a bɛ fɔ o ma ko bombe artisanale tɛgɛ kɔni nana da ninnu bɛɛ lajɛlen ka Faransi yɛrɛ finitigilakaw fɛ Faransi finitigilakaw ka kɛlɛdaga yɛrɛ
ɲɛmɔgɔyaso ale ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin nin waleya cɛɲuman ma olu ka ɲɛfɔtogo la u ko olu kɔni tɛgɛ dara Katiba maaw kan minnu kɔni tun bɛ nin kungokolon in kɔnɔ n'u k'u ma ko Katiba Serma nin kɔni tun ye kɛlɛbolo ye jatigɛwale kɛlɛbolo don mun kɔni kelen don ka t'i dogo nin kungokolon in kɔnɔna na Boni yɛrɛ masurunyayɔrɔ la ni ye nin dantigɛliw jate minɛ u ka ɲɛfɔtogo la tɛgɛ kɔni nale da ni Katiba Serma maaw kan o kɛra sababu ye balan kɔni bɛna se ka da bari ninnu de tun bɛ maaw ta ka se k'u labɛn k'u kolokolo k'u kɛ jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw ye filaw yɛrɛ b'o la bamananw b'o la dɔgɔnɔw yɛrɛ b'o la jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan walasa u yɛrɛ ka se ka taa jatigɛwale yɛrɛ kɛ Mali yɛrɛ jamana kan haka ja hali an dafɛ jamana minnu bɛ ni Burkina Faso ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ o minɛn kɔnɔna na ni wulikajɔ min kelen filɛ Faransi yɛrɛ finitigilakaw fɛ ka fara Mali yɛrɛ finitigilakaw kan kibaruya minnu mana bɔ a la don n'a natalaw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. hali sisan Burkina kunkanko kibariyaw la ni maaw b'a kalama fɛn ye fanga dafiri min kɔni ma se ka sira sɔrɔ Burkina ni o ye camancɛ fanga dafiri ye ni o kɛla septembre kalo san 2015 ni a kɛla fɛn ye général Djendjeri kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna na sa kɔni olu minɛlen kɔ yaasa ka na o kɔni bila kiiri bulota na sira fɛ kiiri kɔni ɲɛkɔrɔ yaasa o na se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko in yɛrɛ kɛla cogoya min na maa jɔnjɔ dɔ bɛ yen n'u ye général Djibril Basole ye ale fana minɛlen don k'a jirala k'a fɔ ko a nɔ bɛ nin ko in na o de hukumu kɔnɔna na sa ale ka ko kɔni bilalen don maa minnu kɔni ka bolo kan ba a yɔrɔ kɔni wele ko le parquet militaire olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye général Djibril Basole ye ko a nɔ kɔni yela fɛn ye nin fanga dafiri waliya min kun bi o kɔnɔ ko ale kɔni yela olu ko kɔni na o de hukumu kɔnɔna sa fɛn ye Djibril Basole ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ kuma minnu filɛ ye fɛn ye o ka kiiribulo tigilamaaw fɛ n'u ye parquet militaire ye ko nin ye ngalon kumaw de ye ko mais ale bi min kɔni ɲini ni o ko ale kɔni se yela nin ko kɔni na o bɛ ka kuma minnu fɔ ni o ye enregistrement ye kumakan minnu bɛ ni o kɛn bɛ k'o lasago k'a fɔ ko ale y'o kumaw fɔ ko a kuma jɔnjɔn yɛrɛ ye min ye o ka na ni o ye walasa a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ ko o y'a fara fara ɲɔgɔn kan k'a dilan cogoya dɔw la ko a ɲuman yɛrɛ ye min ye o ko jija o ka na ni o kɔni kumaw ye ko ɲɔtɛ fɛn bɛ k'a fɔ ko nin bɛɛ ye kalo kuma de ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye ni maa kofɔlɔ minnu septembre kalo tile 16 san 2018 ni o wulila k'a fɔ ko o na camancɛ faga dafiri ko maa minnu y'a baara kɛ finitigi minnu y'a baara kɛ ko kuma foyi kun ti ale ni olu kɔni finitigiw cɛ k'a fɔ ko kuma dɔ de kun bɛ olu na ale ni olu cɛ i n'a fɔ bɛnɲɔgɔnya ko dɔ kun bɛ olu na a cɛ ko o kuma kɔni ti tiɲɛ ye ko kuma min fana bɛ ka fɔ o ka kiiribulo tigilamaaw fɛ ko o ti sababa ye wa o tilala k'a jalaki k'a fɔ ko a ye jamana janfa a ye jamanadenw janfa a y'a jira k'a fɔ a ye jamanadenw janfa ka jamana janfa kumakan min na o ɲuman ye min ye o ka na ni o ye yaasa fɛn ye ale ka se ka o kumaw kɔni mɛn ko nka fɛn ye gafe min fana bɛ yen na a dilanlen don ale jalakili kama ko a kɔnɔna kuma si tɛ yen ko nin si tɛ tiɲɛ ye wa a ma sɔn a si kɔni ma fɛn ye Djibril Basole a ka surunalidoba n'o ye maître Dieudonné Nkungu ale y'a jira k'a fɔ Djibril Basole a ye kuma min fɔ ko kuma sɔnni bɛ se ka sigi a kan ko barisa a m'a fɔ ko gafe min b'u bolo ko a kɔnɔna ko k'a ko ti ɲɛɲini a ko kan ka ɲɛɲini ko nka min bɛ yen a bɛ ka kuma minnu fɔ ko sɛbɛ yɛrɛ ye min ye ka se ka o kɔni jira ale kɔni na ko barisa ko Djibril Basole a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ kuma ɲuman min bɛ yen ni u bolo ko a sɛbɛ b'u bolo ni o ye o kuma kɔni fɔ kuma o kuma n'o sela ka na ni o ye ni o ko kɔni ye ko ale ni u bɛ sɔrɔ ka se ka sigi ka kuma nka fɛn ye surunalidoba minnu bɛ yen ni u bɛ ka jamanadenw kɔni law wasa ni ka se ka olu kɔni dukɔrɔma don olu y'a jira k'a fɔ ko Djibril Basole a ye fɛn o fɛn fɔ n'i y'a ka kumaw jateminɛ kumaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ a bɛ min fɔ fɔlɔ ani a bɛ segin ka kuma min fɔ ko a bɛɛ ye kalo barisa ko a y'a jira k'a fɔ ko kuma ma tɛmɛ ale ni maa ninnu kɔni cɛ ko nka a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛmaaw ye n'o ye Burkina jamana ɲɛmaaw ye ko o ye ale ka kumakan kɔni lamɛn ko o kɔni ye dansago wale ye ka ɲɛsin adamaden kɔni ka hakɛw kɔni ma ko o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko kuma dɔ kun bɛ yen Burkina jamana kunkanko kibariyaw la Burkina ministre min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye jamanadenw ka lakalani kɔni ko ɲɛnabɔli ma n'u b'a wele ko le ministère de la sécurité ale kɔni ye laseli dɔ kɛ fɛn ye juma tɛmɛlen k'a jira k'a fɔ ko maa 30 bɔ ɲɔgɔn ko danajugu maaw la o kɔni ye wulikajɔ kɛ ka to u kɔni kunsin dugu dɔ ma ni u b'a a dugu wele Burkina ko Kaseliki ni o kɛla alamisa tɛmɛlen a jirala k'a fɔ ni o bɛɛ la janvier kalo tile 10 ma san 2019 o kɔni maa 30 bɔ ɲɔgɔn ko nana firi ni dugu in kɔni kan
na ka maaw kɔni ka u bɔnɛ u ni na ko ye maa minnu kɔni bɔnɛ u ni na u bɛ t'u jɔ fo maa 12 bɔ ɲɔgɔn la u ye jamanaden gansanw kɔni ye wa u ye maa minnu fana kɔnɔ sɛbɛkɔrɔ jogi ko olu bɛ t'u jɔ maa 2 bɔ ɲɔgɔn la wa jirala k'a fɔ ko Burkina ni dugu in n'u ye Kaziliki ye dugu in kɔni lafiyalen don Bamacikuluw de bolo n'u ye diinɛ kana gɛlɛ tigilamaw ani marifa jugu feerebaw olu kɔni de bɛna u sago kɛ nin yɔrɔ in kɔnɔna kuma bɛɛ wa jirala k'a fɔ ko nin maa ninnu u jigilen nin yɔrɔ in kɔnɔna u ye tiɲɛniba don duguden ninnu kunna ko barisa fɛnw y'u ka jiginɛw ye ɲɔmara yɔrɔ u ka wotorow u ka sɛnɛkɛminɛw fo ka taa se butigi 6 bɔ ɲɔgɔn ko u ye tasuma de bila nin bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ jeni nka fɛnw y'u ka moto 5 bɔ ɲɔgɔn ko fo ka taa se misiw ma o kɔni ye o de ta ka taa ni o ye ka tunu ni u ye wa maa kɔni ma se ka u taa yɔrɔ dɔn ni o fɛn ninnu kɔni wa jirala fana u taatɔ la sa fɛn ye sanni feerekɛla minnu bɛ yen ni an b'u wele ko commerçants u y'u ka bitigiw kɔni tiɲɛ n'u b'a wele nanzarakan na ko saccage k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ o kɔfɛ sa jamanaden minnu kɔni bɛ yen jamanaden gansan minnu fana kun sigilen don u bolo ni u ye olu minɛ k'u jɔ ka sɔrɔ ka mugu kɔni marifa muguw ka olu kɔni ci olu la ka sɔrɔ ka tunu ka taa ni u yɛrɛ ye. Gabonkaw ka kunnafoniw na kunu sibiri janvier kalo tile 12 san 2019 la a yɛrɛla k'a fɔ ko Gabonkaw kɔni kunna ka kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko minisiri ɲɛma kura sigira u ka jamana kunna o minisiri ɲɛma kura min ni a sigira u ka jamana kunna ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Julien Koguye Bekale maa do maa min ni a yɛrɛla k'a fɔ ko maa kura tɛ Gabonkaw kɔni bolo ni maa do maa min a delila ka tɛmɛ minisiriya sira fɛ fo siɲɛ 2 minisiriya fɔlɔ a y'a sɔrɔ a tun ye baarako u b'a fɔ ministre du travail et de l'emploi a tun ye o barako ministri ye u ka jamana kɔnɔ septembre kalo la Ali Bango kelen yɛrɛ ka wagati la a yirala ka fɔ ko maa do maa min ni a kɛra ministri ye pétrole ko kunna an bɛ wagati min na fɔ bi a si bɛ ti i jɔ san 57 bɔ ɲɔgɔn ko la ni a taara ka kɛ ministri ɲɛma ye u ka jamana kɔnɔ o yɛrɛ hakilina bɔra u ka jamana kuntigi Ali Bongo an bɛ wagati min na fɔ sisan hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ farima jo kosɛbɛ wa a ka furakɛliw tɔw kɔni bɛ ka kɛ Maroku jamana kan a kɛra ale yɛrɛ ka yamaruyaw kɔnɔna la a yɛrɛ la ka fɔ ko nin kunnafoni ninnu kɔni carila maa fɛ maa min ni o y'u u ka jamana yɛrɛ gouvernement ka secrétaire général ye n'u b'a fɔ ma ko secrétaire général de la présidence ale de ye nin kunnafoni bɔ ka bin ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Jean-Yves Thialé maaw kɔni ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko yɔrɔ a bɔra ka ni ja minnu bila ka yira k'a fɔ ko ministre ɲɛma sigira yali ko ja in yɛrɛ kelen tɛna kɛ a fɛ Maroku jamana kan wa maaw kɔni bɛ o yɛrɛ ɲɔgɔn ɲininka la sabu u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafoni cari yɔrɔ maaw ye o maa caman kɔni ma se ka nin kunnafoniya in sɔrɔ ka a cari maaw ye o b'a yira k'a fɔ ko ni ye kunnafoni yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko kunnafoni kɔni a bɔlen b'a fɛ k'a fɔ ko a jaw taara Maroku jamana kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa dɔw kɔni y'a yira ko min kɔni ye ni maa in ye ni ale yɛrɛ de sigida u ka ministri ɲɛmaya la kuma in fɔ min kɛ ko a kɔni y'u kunda u ka pankuruta yɔrɔ kɛnɛba kan k'i kunda araba kan ni o ye Maroku jamana ye ka taa u ka jamanakuntigi yɛrɛ Ali Bongo ni a bɛ furakɛliw la ni wagati na yen nɔ k'i kunda o kan walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn ye kumaw fɔ cogoya min na maaw kɔni bɛ ɲininkaliw la halisa min ye jamanakuntigi Gabon jamanakuntigi Ali Bongo Odemba ye ko yali a bɛna a ka furakɛliw jɔ ka segin kana a ka jamana kɔnɔna la wa a masurunyamɔgɔ caman caman bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ k'a fɔ k'a fɔ ko Ali Bongo kɔni ko a tɛna tɛmɛ wagati kunkurunin kan bilen k'a kɔni bɛna a ka furakɛliw jɔ ni o ye a bɛ ka éducation kɛ Marokukaw fɛ yen nɔ k'a a bɛna o jɔ walasa ka segin kana a ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko serment ko gouvernement kura min ni o kan ka sigi ni ministre ɲɛma sigira o yɛrɛ fɛnɛ bɛna a ka maatɔw minnu sigi ko min kɔni ye Ali Bongo ye ko a na kɛ a bɛna ale o kɛnɛ kan k'a ka furakɛliw jɔ ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. Farafina worodugu jamanaba min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko Zimbabwe an bɛ don min na komi bi gɛlɛya yɛrɛ sababu kosɔn u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kɛlen don ka wulikajɔw boloda walasa u yɛrɛ ka nafolo min bɛ dun u ka jamana kan n'a bɛ fɔ o ma ko dollar zimbabwéen o bɛ se ka dun cogo min na u yɛrɛ ka jamana kan an b'aw hakili lajigin k'a fɔ nin ye jamana ye min ni nanzaraw yɛrɛ tun ka ca ni jamana kofɔlen kan hali ni y'a sɔrɔ Robert Mugabe tun ye yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ka di u ka jamana yɛrɛ ma Robert Mugabe ale kɔni gɛnna ka bɔ fanga la maa min kɔni bilara a nɔ la o nana yira k'a fɔ ni u yɛrɛ ka nafolo ta k'a lajɛ an bɛ don min na komi bi dollar zimbabwéen yɛrɛ jasilen don ni ka a sɛbɛkɔrɔ jasi o de ye degun no gɛlɛya kosɔn nafolobatigi caman bɛ yen nɔ ani sɔrɔ yɛrɛ bosonbaw caman bɛ yen nɔ minnu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna Zimbabwe jamana kan nka Zimbabwe yɛrɛ nafolo jasi kojugu fɛ o de y'a to olu yɛrɛ dɔw tɛ ka nale wa o yɛrɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin Zimbabwe yɛrɛ sɔrɔ ma a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan n'i ye Zimbabwe yɛrɛ wari ta k'a lajɛ a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan wagati tɛmɛn
tɛmɛnenw na Zimbabwe dolari yɛrɛ la dolari wari miliyari 1000 bɔɲɔgɔnko o tun tɛ se ka hali bisi yɛrɛ tike kelen sɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ dolari yɛrɛ min bɛ dun Zimbabwe jamana ka dolari sɛbɛkɔrɔ jasira. O de kama wagati laban ninnu na ni tun ye Zimbabwe yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ Chinois yɛrɛ ka nafolo ka taa se Américain yɛrɛ ka nafolo ma n'a bɛ fɔ o ma dolari américain ka taa se Japonais yɛrɛ ta ma ninnu bɛɛ lajɛlen wariw de bɛ dun Zimbabwe yɛrɛ jamana kan. U yɛrɛ kɔni to kelen don k'u ta yɛrɛ bila kɛrɛfɛ ka sababu kɛ a jasi kojugu ye. Ni di u ka jamana ta k'a lajɛ sɔrɔ kɔni bɛ ka nagasi cogo min na wa dɔw yɛrɛ bɛ ka fara fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan. O de y'a to u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye miiri ni tasi kɛ k'a yira k'a fɔ u ka segin u ka nafolo ma wa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan walasa a bɛ fɔ nafolo min ma ko dolari Zimbabwe a yɛrɛ bɛ se ka segin ka na cogo min na ka fanga kura sɔrɔ walasa u yɛrɛ bɛ se ka a dunni daminɛ u ka jamana kan. Bari n'i ye l'américain dolari yɛrɛ ta k'a lajɛ ka taa se Chinois ka wari yɛrɛ ma min bɛ dun u yɛrɛ ka jamana kan ninnu wariw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni. O ye gɛlɛyaba de min kun dalen don Zimbabwe yɛrɛ jamana kan. Don n'a nataw la fɛn minnu mana bɔ ninnu ka wariko gɛlɛya in na an bɛ n'o da teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Diɲɛ setigi jamanaba min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko États-Unis d'Amérique n'u yɛrɛ ka masakɛ yɛrɛ tɔgɔ Donald Trump. E ko nin wagati laban ninnu na Donald Trump ani kamanagan tɛ ɲɔgɔn na. Bari kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko New York Times olu kɔni kelen don ka jalakiba ta ka bin Donald Trump kan. U y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka yira an bɛ don min komi bi Donald Trump siga foyi kɔni t'a la ani Rusiw ka jamana u bolo kɔni dilen don ɲɔgɔn ma wa u yɛrɛ baara caman kɛ dogodogo ni dogo la. N'i ye Donald Trump yɛrɛ ta k'a lajɛ i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na an tun y'a fɔ a ɲɛna cogo min na nafolotigiba don l'Américain yɛrɛ ka jamana kan an bɛ min wele ko milliardaire nka yɔni a yɛrɛ kana fanga la kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ani Rusiw kɔni ye baara caman kɛ dibi ni dibi la. Donald Trump dun tun y'a yira wagati tɛmɛnenw na k'a fɔ olu kuma ninnu ye nkalon ye nka u ka lakanaba minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko FBI olu kɔni ye sɔgɔbɛli sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa ye k'a fɔ Donald Trump yɛrɛ kɔni ani Rusiw ye baara caman kɛ dogo yɛrɛ la. Wa n'i y'a ye hali Donald Trump yɛrɛ kɛra l'Américain yɛrɛ ka masakɛ ye Rusiw de sɔrɔla ka a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ olu dɛmɛ ninnu kɔni Donald Trump ma sɔn o ma cogo si la. Halisa kunnafoni di sɛbɛn in ka ɲɛfɔcogo la n'o ye New York Times ale y'a yira k'a fɔ Donald Trump kɔni bɛ ka nin ko ninnu madogo togo o togo gindo kɔni bɛ ka bɔrɔtɔ ka sababu kɛ Donald Trump wulikajɔ kɔni kɛra fɛ nin wagati laban ninnu na u ka lakana bondaso min bɛ yen nɔ n'o yɛrɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in kan n'a bɛ fɔ o ma ko FBI o ɲɛmɔgɔba n'o ye James Comey Donald Trump kɔni o gɛn ka bɔ a pilasi la ka taa se a yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ min baga kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ ma n'a bɛ fɔ o ma ko New York Times ninnu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ Donald Trump an bɛ don min komi bi ani Rusiw kɔni bolo dilen don ɲɔgɔn ma u yɛrɛ bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ dibi ni dibi la ka ɲɛsin l'Américain yɛrɛ ka jamana ma. L'Américain kɔni ka jamana kan u ka masakɛ n'o yɛrɛ ye Donald Trump ale kɔni sɔn jan bɛ bi kosɛbɛ kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ kɔrɔ n'an ko ma ko New York Times ka sababu kɛ u bɛ ka Donald Trump yɛrɛ ka kow bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ nka an bɛ don min komi bi kisa ninnu kɔni bɛ u ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ bolo olu kɔni bɛ na wulikajɔ kɛ ka sɛbɛnfura ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ wa olu yɛrɛ bɛ na sɔgɔbɛli yɛrɛ caman fɛnɛ kɛ. Donald Trump ani Rusiw kɔni bolo dilen don ɲɔgɔn ma wa ani Rusiw bolo dilen tɛ ɲɔgɔn ma wa ka se k'i tɛgɛ da nin kisɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan wa kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ dɔw bɔlen don l'Américain yɛrɛ ka jamana kan k'a yira k'a fɔ ni nin ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen nana jɔ Donald Trump la a kɔni bɛ gɛn ka bɔ l'Américain ka masakɛya la ninnu bɛɛ lajɛlen kelen don kamanagan ye an bɛ don min komi bi e ko Donald Trump yɛrɛ bɛ ka se ka sunɔgɔ wa ka sababu kɛ kunnafonidilaw ka suruku bɛlɛn ye a nɔfɛ. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an bɛ foli ni tan lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛtaa lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Gabon yɛrɛ jamana kan Port-Gentil ka taa se u yɛrɛ ka faaba ma n'o ye Libreville an ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen na Ala ka sini don kibaru kɛnɛ jira an na.